Aisha wuli kana. Wuli ka ni jɔn. I ye mun ɲagami kɛ. An b'a ɲɛnabɔ de. Mun de bɛ yen? Bob. Han? I m'a dɔn e ye ne faga. E ɲɛ mun kɛ? Bob, i m'a dɔn e ye dimi don ne la. E de y'a fɔ Aisha ye ko ne tɛ dencɛ wolo la. Han Bob? Aisha gɛrɛ. Jɔn de don? Madame Bob, Aisha de don. Aisha wa? Don kɛ. Aisha ne ka so kɔnɔ. Madame Bob. Bonjour. Aisha. I nana mun de ɲini a? Bob. Kɛnɛmana min bɔ fo so kɔnɔ. I nakun ɲɛnabɔ joona. I ka sira minɛ ka taa. Bob, il n'est pas là. E ko cogo di? Bob. Basi y'a bɔrɔ fara. E bɛna Bob de ɲini fo so kɔnɔ sisan Aisha. Aisha, i malo ka dɔgɔ ne. En fait, je veux savoir si il est là ou pas, afin que comment doit venir la fille quoi. S'il n'est pas là, je pourrais pas te dire. Hein. S'il est là, je pourrais pas te dire. Aisha, Bob tiens. Qui nana chimuna anyana boykata. Yami. Ok, Madame Bob. Moi, il fait pas mal d'accord. Comme tu n'aimes pas quand je parle en français. Kana soko bi andala de. I kada na ngaso kana na ntoro de. E na ne ka so mu kelen kama de. Aisha ne jadi bitike. Madame Bob Sabali, écoute-moi d'accord? Écoute-moi sérieusement. Tu gueules pas de dos quoi. Ne m'en fie droit à main. D'accord? Parce que de fait que à chaque fois il y a là quand il beaucoup femme fait graine al suku qu'on a vraiment ça me dérange quoi. Tu vois? Donc ma fait chien des filles voilà ça en a bien élément. Tu comprends un peu? Voilà enfin. Jotani. Tiens ce mais ce qui s'est passé entre moi et Bob exactement. Ma fait que une fille. Il quoi dit? Bobby est fou promesse de tanner, il est fou là du tanner. Tu vois. Donc ça boula était ga denche mani soraye et puis ka deux musulmans drone de wolo kadama. Donc deux musulmans ko yere de nege boda là. Donc a une draguer comme dengene bene bolo kaba. Oui, tchemande au kolimba. Diamant passé non il y a kabakodo. Donc il sait que ni aller ni fou kafra eka. Wallahi ni be denche mani wolo kadama. Bon comme était tchemani wolo là nana nene eka seka benkelema parce que ça fait 100 fla ko amignon bolo bo aklala kan trahi ka tene fait. Ne fona tenta tout de il faut que nene eka benkelema pour que tu vois, Arane Lado, on a mis qui dorani, Niki Snamsui, ils sont là. Nia famille Aisha. Bob a fait, connaissez la dente maniola. Ah, allez au fait, non? Elle est na dente maniola kadama. Ah, Fanny est. Elle était jigela. Le petit Bob de là. Pour San Joli. Ni Bob sera gatan fo enyana Aisha ayaka ketake kana ka shisa manango ni ta kuntu yukui ni ba fe ka kis na muso ulambe gad nyoma kle fla kana ka shi okay eto fe o mandia ni sera pogwa pulula Allah judi ne pogwa pulula jaranya ini segala sa kana kashi me dele ready Aisha ibara muke uli ka bonga sokono Aisha uli ka bonga sokono ma fa ngaki ikasagita ngaki snamsu bita Bob no fa sa ebe Bob yoda Aisha bonga sokono yalla ouais Charlie Ate chula. Pani mambe. Kampude.
Ni tora ka nin kɛ alhamdulillah ne y'aw se mon ka tego la oui amuna pew togoli an depuis muso nana ko o tɛ an bɛ fɛ ka kɛ n kɔnɔ k'i kɔnɔ wa gɛrɛngu in tɔ kelen n'o yɛrɛ ma yira de san bɛɛ bɛ ka bi sago la san non e kɔni b'a dɔn ne tɛ se tewuli de la e se tewuli la ne tɛ se tewuli de la mais e bɛ se te min na ne tɛ n daburu min na a bɛ se te d'accord ala k'i to o la yen mɔgɔ lankolon ye ja mini ka di dɛ mais i b'a dɔn an ka tiɲɛ fɔ te in ye métier ko de ye quoi métier tewuli awɔ i bɛ taa ye dɔw bɛ tewuli a man di a b'i bana yɛrɛ mais dɔw bɛ tewuli non n'i ma a ka te min dɔrɔn e n'a ɲɔgɔnnaw kana ala k'i bolo min i ka baara la tewuli ye ne ka baara ye chef de grand e tɛ cɛ ka cɛ dun n t'a kibaruya dɔn dabiri masa walahi n t'a kibaruya dɔn a tɛ ka dɔ bolo minɛ tuguni tout est possible e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ tɛ o ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ Aisha Bonko ma se ka Bonko wa mun de kɛra bon mun kɛra mais foli kɛ fɔlɔ madame e ni Aisha e ka foli juru de bɛ ne la a t'a dabɔ kow la Aisha wuli ka na wuli ka n'i jɔ yan i ye mun ɲagami kɛ an b'a ɲɛnabɔ de mun de bɛ yen Bob i m'a dɔn e ye ne faga e ɲɛ mun kɛ Bob i m'a dɔn e ye dimi don ne la e de y'a fɔ Aisha ye ko ne tɛ se dencɛ wolo la Bob Aisha gɛrɛ a ɲɛnabɔ a ɲɛfɔ ne ma fɔ ne ye Bob san joli furu ne ye den minnu sɔrɔ olu tɛ den yan denmusomanin tɛ den yan mais Bob e y'i ta kɛ walayi Bob ala k'i sara quoi e de bɛ ka musow ɲɛ don ne la fo Aisha bɛ taa ne ka so ka taa fɔ ne ɲɛna k'e ko k'ale ka dencɛ wolo ka d'i ma mais o de b'a to e bɛ Aisha bila i ɲɛ ka na ne kana kuma wuli ne bolo gɛrɛ Bob i bɛ taa n sɔrɔ so kɔnɔ e t'a dɔn ko ne b'i sɔrɔ so ka sɔrɔ ka na ni nin kuma ye yan mais i b'a kalama k'i bɛ ka n tɔɲɔ furu ɲɔgɔnya la quoi e cɛ John nin na ye sa nin mana kɛ ko o ko diɲɛ kɔnɔ n kɔnɔ so Aisha ne ko a bɔra ka kuma min fɔ an ka sɛbɛ yɛrɛ fɔ e ye o de fa yan e b'a dɔn John Aisha wagati tɛmɛna aw de fɛ yan na mɛ wagati tɛmɛna ko tun bɛ ne ni Aisha cɛ bon ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo problème dɔw bɛ yen souvent i ta bɛ sɔn ka se olu kuma sugu ninnu ma quoi olu bɛ kɛ o ne ye kuma in fɔ Aisha ye parce que ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la fɛn in a bɛ ka n tɔɔrɔ n dusukun kɔnɔ kabini ne ye madame furu fɔ bi madame mana den o den sɔrɔ a bɛɛ muso ne nana ka na Aisha lasigi k'a ɲɛfɔ a ye n ko problème dɔ bɛ ne da la n ka so vraiment ne muso a tɛ ka den cɛmannin sɔrɔ ne ye mais cɛmannin ko a bɛ nin kan ne muso ye den o den sɔrɔ a bɛɛ muso mais n b'a fɛ ka den cɛmannin ye ɲɛ la quoi Aisha nan'i nɛn don ne kɔrɔ n bɛna taa o ko ɲɛɲini n bɛna don tan n b'a bɔ tan e b'a dɔn ne b'i ka hɛrɛ de fɛ ɲini min kana ma ka na kuma sugu bɛɛ fɔ ne ɲɛna a nana jɔ ne ma ko ale taara karamɔgɔkɛ dɔ fɛ yen ko ale den ne den ko o kɔni ko ye tiɲɛ ko siga foyi t'o la et puis ko ye fɛn dɔw d'ale ma ale y'i k'olu la ko maintenant ne yɛrɛ ka fɛn dɔ bɛ yen ko ne k'o min k'ale bɛ se ka den cɛmannin sɔrɔ ne ye kuma in sɔrɔla ne fɛ mais jusqu'à ce que k'e bɛ wuli ka taa ne muso fɛ yen ka taa kuma fɔ ye ko tɛ ne cɛ tuguni o tuma e bɛ fɛ ka ne ka du de ci yan. mais san fila relation ni e kun ye ne furu de o la cɛmannin kun bɛ sɔrɔ o ko ne ye cɛmannin kelen sɔrɔ e y'a fɛ hali kɔnɔ ta ka tiɲɛ. ne jiginne la mais san fila ni e kun ye ne furu ne kun b'a sɔrɔ mais e ma sɔn furu ma ko kalamɔgɔ k'o de fɔ i ye ne tɔɲɔ dɛ Bob n tɛ n ta yafa i ye n tɔɲɔ i bɛ ne furu de koyi. mais Bob i b'a dɔn e hakili ta ye mais Bob i b'a dɔn e ye mɔgɔlankolon yɛrɛ de yan. mais John cogo di ka n'i sigi ka n dɔgɔya. non ayi non Bob e kan ka n'i sigi ka n dɔgɔya. e kan ka bɔ miseliwo de fɛ. mais pourquoi n ye mun kɛ. Bob e ye faute saba de kɛ ne bɛ mun f'i ye ni madame seri ɲɛ so n'a y'a kale fɛn o fɛn na walahi bila ala b'i minɛ mais y'i ka madame tɔn dɛ Bob d'abord e bɛ jɛnɛya mun na ne kelen tɛ muso tɔmɔla gɛrɛ in na ne kelen tɛ muso tɔmɔla gɛrɛ in na walahi bɛɛ b'i ta kɛ yan e de ta bɛ ka fɔ yan bɛɛ de b'i ta kɛ yan cɛ ala kama sa. Bob e bɛ se ka nin kɛ cogo di. i bɛ ne furu koyi John il faut le dire de me marier. aramu e bɛ taa nin kuma sugu fɔ d'abord dencɛ fɔlɔ o tɛ dépend muso la dɛ o bɛ dépend e de la fɔlɔ
e de bɛ denmuso di e de bɛ den ka ji cɛ o kuma nin tɛ tiɲɛ sa olu tɛ tiɲɛ ni muso ŋaniya ye muso ŋaniya de walayi a bɛ kɔnɔ ta dɔrɔn a b'i ŋaniya siri n den kan a ka kɛ muso ye a bɛɛ bɛ ka kɛ muso ye cɛ ala kama sa olu tɛ tiɲɛ sa ale fɛnɛ fo ka se ke e bɛ taa Aisha lasigi k'a fɔ ko o tɛ ka den sɔrɔ o bɛ taa ko o kɛra karamɔgɔ fɛ yen dɛ o kɛra nin fɛ yen na mais sa o kɛra circonstance mun na n'o de ɲɛfɛ ɲɛna mais komi ne ni Aisha cɛ wagati min na o de mais ne ni Aisha ko banna a mɛnna ne yɛrɛ hakili foyi tɛ Aisha ko la tuguni mais muso bɛ n kɔ de quoi n'i ma sabali n bɛ ko las'i ma non n'i ma sabali a bɛn ala cɛ a tɔ la n bɛ ko las'i ma a dabila i yɛrɛ ɲini i mago bɛ ko min na taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ la ne tɛ n'i ma ne furu n t'i to ɲɛsuma na n bɛ taa mun fɔ i muso ye o bɛ juguya ni nin ye a da bɛ diya e la ka tɛmɛ ne muso kan ne muso bɛ ne dɔn ne bɛ sɔn min ma ne tɛ sɔn min ma a b'a dɔn a k'a dépassé ban bon i b'a dɔn i ye heure 3 de kɛ heure 3 fɛn min tɛ kɛ quoi heure fɔlɔ cɛbakɔrɔ tɛ dɛ n'i ye cɛbakɔrɔ ye n'i b'i muso bonya i sigida yɛrɛ kɔnɔ hali man ka sunkuru tigɛ a kɔnɔ i sunkuru an t'a fɔ ko cɛ tɛ sunkuru tigɛ dɛ mais i sunkuru ni muso a da cɛbakɔrɔ yɛrɛ ni i sunkuru y'a i muso tɔgɔ fɔ a da la i kan ka o sunkuru ye k'o to yen pewu n'i ye cɛbakɔrɔ ye cɛbakɔrɔya tɛ o ta ye ni décidelen bɛ k'a fɔ ka sɔrɔ i bɛn'o tigi furu dɛ k'o ye k'o to yen e bɛna Aisha furu kɛ muso ko y'o fɛn ne yan Aisha tɛ sa Aisha ye nɔrɔnanba de quoi Aisha ye nɔrɔnanba de Aisha bɛ fɛ ka ne ka foyer détruire dɔrɔn sinon Aisha b'a dɔn barrière min bɛ n'a cɛ a b'o dɔn ko o ko mana kɛ i ni muso cɛ o fata fɔrɔ tɛ sunkuru ye quoi c'est que e bɛ ka sunkuru fisaya ni muso ye ni muso nɛgɛ bɔr'i la a furu sa an muso nege bɔnna cogo di mais e bɛ taa cogo di fɛn minnu bɛ tɛmɛ e ni muso cɛ intimement e bɛ t'o fɔ sunkuru ye o tɛ e ka i sunkuru ɲɛ don i muso la jɔn ne k'i ma n'i ye muso ye ko nin ye carrière ka tɛmɛ parce que e de nana i muso ka gundo la kuma fɔ a ye i muso tɛ ka den sɔrɔ denmuso o tuma denmuso tɛ muso de ya denmuso bɛ hɛrɛ min kɛ so kɔnɔ bi denkɛw bɛ se k'a kɛ an minnu ye cɛw ye n'an ye wari sɔrɔ k'an bɛ taa di kɛnɛma de mais ko muso bɛ don a ye kɔnɔna la ye n'i ye denmuso sɔrɔ tabarikala c'est vrai denkɛ cɛw sɔrɔ ka di a b'a to i tɔgɔ tɛ tunu alhamdulilayi a ma nafa bɛɛ dan y'o dɛ denmuso bɛ nafa min ye hɛrɛ kɔnɔ bi denkɛ tɛ se k'a kɛ e b'a sɔrɔ e bɛ bɔ n'a ye de e bɛ t'i sigi cogo di ala kama cɛ non cɛ n bɛ k'i bila niveau dɔ la mais i bɛ k'an jigi tigɛ ne bɛ mun f'i ye a kɛ ala kama i ka taa fɔ muso k'a ka yafa i ma i ka taa muso barika ɲini hali bi Aisha non n bɛ filanin cɛmanin 2 sɔrɔ i ye y'a mɛn n b'o kelen k'i ye y'a mɛn a jubilaw kangari da Aisha ye a ka kɛ ala ni kira kama a ka ne bɔ a ka ɲɛnamaya la i bɛ ka tugu a kɔ i y'a fɔ ne ye e ma ne kɛlɛ nin kama a jobila ça c'est le karma a jobila alhamdulilayi Aisha i nɔrɔ la hali bi e filɛ ka nin min kɛ ne la i k'a bila i kunna malangolo na mɛ i filɛ ka nin min kɛ ne la nin e k'a bila i kunna mɔgɔ wɛrɛ ka taa nin kɛ e la k'i to i ka furuso kɔnɔ a bɛ bɛn i ma wa a tɛ bɛn i ma e min to furu e bɛ taa nin muso nɔfɛ mun na e bɛ taa nin kuma ninnu fɔ ne muso ye mun na e ma promesse de ta même si ne ye promesse ta o ye i ne cɛ kumaw de ye o bɛ ne dépasser cogo di f'e bɛ t'o fɔ ne muso ye a bɛ ka sumaya de i ma mɔgɔ ɲɛnama baara kɛ dɛ ne y'i labila a mɛnna i yɛrɛ ɲini ka bɔ ne ka vie la abada bon n'i b'a fɛ i b'a fɛ ka gɛrɛ in tigɛ i la de yan han e b'a fɛ ne ka gɛrɛ in tigɛ i la de yan n b'i ka so yɔrɔ dɔn n'i bɛ n ka so yɔrɔ n'i ye den i ka se n ka so tuguni ne ye den i ka se ne ka so